An m'a fɔ mɔgɔ si kan'i ka balo n'i ka garijɛgɛ ɲini. U bɛ nin fɔ kisa dɔ don ka tɛmɛ ko cɛ de don, fantan don, ale taara baara yɔrɔ la dugu kɔnɔ, a bɛ na, foyi t'a bolo. A nana, sali wagati sera, a ye muso ɲininka, a ko denw salira ba? Ayi, a ko denw bɛ sinɔgɔ la, sali wagati ne m'u kunu dɛ, ne m'u kunu ka sali dɛ, parce que dumuni tɛ, dumuni tɛ min bɛ d'u ma, o de y'a to sunɔgɔra, ne y'u bila, parce que ni ne y'u kunu sisan k'u ka sali, dumuni tɛ, u bɛ kasi, fɛn tɛ fana min bɛ d'u ma, ne m'u kunu dɛ. A ko u kunu, hali ni dumuni tɛ min b'u d'u ma, u kunu, farida ye farida de ye, Ala ka farida, Ala ka ɲamarikaw, u kunu u ka sali. U ye denmisɛnninw kunu, denmisɛnninw kununa, u salira. Denmisɛnninw salira dɔrɔn, dɔ nana cɛ ka da gosi. A bɔra ko jɔn don? A ko ne t'i dɔn, i tɛ ne dɔn. O y'a sɔrɔ o ye balo caman de ta, o b'a bolo. A ko nin minɛ, i ka taa di i ka denw ma. A ko walahi, ne ye nin balo ninnu ta, n t'a dɔn n bɛ taa di mɔgɔ ma, Ala de ye n tile i ka da la, n t'i dɔn. Balo de la, minɛ i ka taa di denw ma. Cɛ ko muso ma ko n m'a f'i ye? A ye aya kalan kan: wa'mur ahlaka bisalati wastabir alayha la nasaluka rizqan nahnu narzuqukum. U bɛ narzuquka de wa? Han, nahnu, aya nacogo nahnu narzuquka, parce que fɔlɔ aw ko nahnu narzuquhum, parce que o de y'a to n b'a kɛ ka miiri a la. Nahnu narzuquka wa iyyahum, ni Ala de bɛ garijɛgɛ ani denw. Donc o la, n balimaw, an bɛ min fɔ silamɛw bɛ, an bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, jamana in kɔnɔna na o, jamana in kɔkanna kan, an ka hami n'an ka silamɛya ye, an ka hami ni nin sali in ye, an ka sali matarafa. Nin baaraw ni diɲɛ baaraw ni nafolo ɲiniw ninnu kana to ni Ala ka hakɛ bɛ tiɲɛ an bolo dɛ. An bɛ min fɔ, o ye nin de ye. Ala ka hakili ɲuman di silamɛdenw ma u bɛ yɔrɔ yɔrɔ, k'Ala ɲɛ siranya d'a ma, ka limana d'a ma. Ahan. Timani. Bon, ko dɔ tun bɛ sofɛriya la ale bolo, ko ale bɛ jaka d'a ma, ko mais sisan ale a tɛ ale bolo sofɛriya la, a kɛra morigana de ye. A bɛ daga ale ka jaka d'a ma wa? N'a y'a sɔrɔ ni e ye jaka d'a ma, i bɛ se ka kɔnɔnandiya kɛ k'a wele ka bɔ moriganaya in na, a b'a dabila, i bɛ jaka d'a ma. Mais n'i y'a dɔn ni e ye jaka d'a ma, a tɛ moriganaya in bila, n'i ye nisikiya kɛ, a t'a bila, ni jaka in dira a ma fana, a b'a a b'i yɛrɛ dɛmɛ n'a ka moriganaya in de la, kana d'a ma. Ala ɲɛsiranyabaga minnu bɛ, n'u bɛ tawhidi ni sunna kan, ni degun b'u la, taa i ka jaka di olu ma. Han. Ka kuranna ta. U b'a ta k'a lajɛ de, mais tali ka lajɛ yɛrɛ la, degun bɛ ne bolo vraiment, hali a ma fɛngɛ, a ma bon kosɛbɛ. Donc ko walima suguya la, i bɛ na se ka Bon, ko dɔw ko olu bɛ mɔgɔw de lasali sunkalo nafila la, mais olu ka kuranna ma mɔ, maana u tɛ se ka kuranna kala ka ɲɛ, hali n'u ye kitabu ta, hali n'u ye kuranna ta, n'u b'a kɛ ka kala, a tɛ se ka kala ka ɲɛ u bolo, a ka gɛlɛn. K'u bɛ continuer, u b'u ka bila, kalanbaga ka ca, olu ka dabila, u ka kala fɔlɔ, u ka taa kuranna kala ka ɲɛ. Sisan, alhamdulilayi, kalanbaga ka ca, n'u bɛ sɔrɔ mɔgɔw la, ni mɔgɔw bɛ mɔgɔw lasali. A u bɛ sɔra minnu mɔnen b'u bolo, u ka kuranna to yen, nafila de don. Faqra'u ma tayassara min alquran. Sora minnu mɔnen b'u bolo, n'olu kalancogo ka ɲi u bolo, u ka olu kalan ni mɔgɔw ye ka nafila kɛ. Yɔrɔ min dɔnni t'u bolo, yɔrɔ min faamu t'u bolo, u k'o to yen. An bɛ nasiha min k'u ye, o y'o de. Ni mɔgɔ bɛ yen min ka ɲi ka tɛmɛ olu kan, o bɛ sɔrɔ, olu ka mɔgɔw lasali. Ni o mɔgɔw tɛ, ni olu de bɛ yen, olu bɛɛ bɛ cogo kelen de la fana. Alimami wɛrɛ tɛ n'a bɛ tarawihi kɛ ni mɔgɔw ye. Donc u kana banba ko jago an ka kuranna jigin. Jago ka kuranna ta da fɛ ka jigin sunkalo la, wajibi tɛ. O sunna de don, fɛn kanunen de, mustahabu de don. Ni min bɛ s'a la, wajibi tɛ. Donc aw bɛ se yɔrɔ minnu na kuranna la, a ye to ka olu kalan. A kuranna yɔrɔ min faamu t'aw bolo, a k'o yɔrɔ bila. Faqira'u ma tayassara min alquran. Ah.